sorobe la mea kaike fatura bara betulema aye sigoro di flauma non aye kapito dawo asiri jini kabuma sila mi mejina adamara mi ngama kaburu enye sanye di kudu ododa mama la chala kaburu kono alijina biyo laha ala ko kanye mani kaso tengere minye silino java aya silino ya kiti fokase saiboko fonu ya ku akakida Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aya sino kasigi alisalamo kerengere lenyala biwagili be mundugula ani fada ni dani kungonya Allah nausa au ni bida kabukuno anyere nyora okay nausa au munye nyonye strakuna ini fo imafo abe nyinga wallahi alikile do ma alikile soro fo mo wa me flabio teme nyona mi ko nga fo ni o debi ba ko fa ema ba fa e fo le fitini wa ko le ba ni do tado kila ko sallallahu alaihi wasallam ako ma fla dat gele no alikile do be ma ti do la mi fo la ma ko ko debi ba bari ma de kuma sene na aw kalo jeli ni yaw kuma aw kalo jeli ni misikele na ti no ko demise no fe kele dama kare ko wallahi furo ganja ko kele ko ni no ganja kele wala ka balana to ko kan to ka ko kele wasi jeli ni ti kuma wallahi ala ko ka to tashi wallahi no negative okay ala ka sira ni ala kire mi fo ni ala akira ala bi mamunu kiri ala ke o ala kire ka fa sara sari fo ni mani me ote ka fo rujia odo ni o ke kisha mama da me ma da ala kama bi ko fe ta Allahu akbar ni be ay ko nyobe Salamu anga jamana ina ya ne yi dobe mani na ofe ayhina ya la alakama aya ayhina ya la alakama anga tambro minguno ndo ye zafie ne aka so de wallahi ne tadu fele kabla kura ko ndo kana do akono no ka tutire wallahi anga kalamlo muso do fatura akara atoka ye mariatu ni mafili kwa odo wa mariatu kunati odo lado mariatu tila ne afo au nyana ni ngore ne ya wana ni au ansigile fle sayabi doto no ka bwana wallahi ya fara eto do ne to ai Karato se kodo ai na fara kuma ya tudo abuge da lo wa enne dana ibe sataw Allahu akbar atara minna usaba jebe shufe ni wallahi saya abe kamlo musudo do mariya tu odo ami yala be banala wa ai ayet le fla kewa ay dengewa ni aro ta odama wallahi obe tomira ni nani ni nana senna linga ni mala akwa senna li chana nana senna li ma ko nana ni alifani deki la kanja anyani nani fa jume
ما هو الواجب وما هو الأوجب. أقول سيدنا علي فين من الواجب أكاد يوم. الواجب كفر. كان جلنا جميع الواجب كتب الواجب يركب. وما هو القريب وما هو الأقرب. أقول كفر. مين فين من جسر على كتوانا علي. مين من كتو. جل فين من سنية كتب سنية كتب. أنا أملو. نعم. ما هو الأجيب وما هو الأعجب. أقول علي فين من يكبر. أقول كبر عليه كفر. فين من يكبر كتب كبر يركب. الله يجعله. نعم. والأعجب ترك السنة. أفضل. ولا غير. إما نلوي. أقول واجبه. ما فهمني واجبه. أكاد جونا كتر واجبه لك. أقول واجبه. أقول به على بر. الله أكبر. أقول من واجبه كتر على بتو كتو. هيرو جاي على صوصه. الله أكبر. Bodi wajibi ala ka jumla wajibi ay ala pato ay ala soso mi la abe ko mi te fu wallahi ni kala ka ba ala pato le ko fe ko bi no wa Allahu akbar o bi ba no na bi ayé sẹ́ni náà sẹ́ni lò abẹ́ àwọn jùmọ̀ abẹ́ àwọn sọ̀rọ̀ kàlẹ́ nọ nà dùnmọ̀ dàlẹ́ tọ́ ti sàkàtà wọlé jùmọ̀ aláwọ̀ àkùbà àfọ sẹ́ni ẹ̀ máa wọ nyẹ fọ́ọ̀yì àbọ̀ fẹ́mi nǹkan sùn alákà jọ ni àbọ̀ mi nǹkan sùn alákà jọ na kì í tó dọ̀ àbọ̀ mi lára yẹ. Allahu akbar. Allahu akbar. Ko lahara. Ako min ka suru ka tɛmɛ lahara ka don. El mawtu. Lahara ko ma fɔ o b'a sɔrɔ saya yɛrɛ sigi n'i dala yɛrɛ. Alo. A ye siran Ala ɲɛ. Ala min y'a da a ye siran Ala ɲɛ. A ye siran Ala ɲɛ a ye sinsinɛ a siniw la. Walahi. A kɔrɔkɛ minnu sara k'u denw to a ye hinɛ olu muso. N'o tɛ saya ne tun taara aw ni ne ye an bɛna sa dɛ. Walahi. O kɛ dɛ. A ko fɛn jumɛn ye kabako ye. A ko diɲɛ de ye kabako ye. A ko min ye kabako ye ka tɛmɛ diɲɛ kan n'i t'o dɔn a k'o de ye diɲɛ kɛmɛba ye. Mɔgɔ min ye diɲɛ kanu. A bila i kɔnɔ sa i ci tala de bɛ ɲɔgɔn. Wala fati ye tu. A tɛ yen. Doni bɛ si tala kun. A ka doni bɛ kun ni ɲɔgɔn na. Adamaden bɛ s'a kɔ. E na wuli don o don e na ɲɛwale ta fɛ. E na wuli don o don ala na sigiɲɔgɔn dɔ sɔn sigiɲɔgɔn hakiliya bɛɛ jira. O baara filɛ. Ɲɛnabɔ ka ban. Ni y'a ka so jɔ a sera ka toli da kan o yɔrɔ bɛ a b'i bana nin bɛɛ ye diɲɛ nɔfɛ silamɛw diɲɛ kanu o bɛ adamaden bila kɔfɛ walahi muso min nana kabo kɔnɔ an ka dugawu b'a ye bi juma kɛra a kɔfɛ walahi a kɛra bi wasifa kɛra a kɔfɛ ani minnu y'a fɔ ala ka nɛmɛ walahi mun ne n'o ye namisa ye muso min banna a denw bɛ yen hakili la denw bɛ ka sɔrɔ a dɛ nka yanni su donna wulada fɛ sani fɛn tɛri misikikan bi ka don an bɛɛ kan sigo o tun bɛ darakaw mundugulakaw denw dɛmɛ aw kɔrɔkɛ ala y'a haramu tɔlɔlikɛla bɛɛ ma ala y'a tigi bɛɛ ma ala y'a
dutigi min a den ka sigi ɲɔgɔn kɔnɔ ala ye alijinɛ kɛ haramu ye maa y'u cari so wa aw ni ne an bɛna sa koyi an bɛ sa ani sɛgɛn kɔfɛ misiri kan min na don a bɛ kulo la subhanallah hɛrɛ t'i ye maa o maa ye denmisɛnw se quartier kɔnɔ wa ayi transferts min na aw fɛ yan aw denw camanw don walahi denw caman mɔgɔ min ka du o cɛ mɛtiri 100 ye o b'i sɔn jigi musokɔrɔba dɔ banabaatɔ don kalo 2 mais o taara turu o da la mais ni bana a bɛ fɔ ko komi i dɔgɔmuso den ka kɔɲɔ don ko o hasidiya awɔ ni musokɔrɔba bana a ye sɛbɛn fɔ ɲɔgɔn suba yɛrɛ don komi a tun y'a kɛ ti den sɔrɔ o ye den sɔrɔ o b'a fɔ k'o ci sɛnɛlɛw ala ye min kan kiriw ka wali de don ala siribe y'a fɔ dɛ su donna dugu ma jɛ su la aw bɛ misiri la su donna hali kɔntɛsi dɔw bɛ accident kɛ o salen u bɛ tila ka na jugu tɛli su fɛ o su ma mɛ su tugu o tuma mun de kama mun jɛ ɲini kama aw bɛ tugu ni mɔgɔw kɔ bilen denmisɛnw wajibi b'aw kan aw minnu filɛ yan ni ala y'a dɔnni di aw ma ka ban ala ye alijinɛ tile d'aw ma ka ban aw minnu ye jeunes ye walahi k'a fɔ ko mɔgɔw ka kungo ala ye kungo ɲuman de fɔ mɛ kungo jugu ye haramu ye ala ka bɛn ma o don a belebele ala ye kungo ɲuman ani kungo jugu ala y'a fɔ k'a différence i ye jama o jama organiser diɲɛ kɔnɔ yan juguman kan i ka jama bɛ taa tasuma sibe a tɛ nin ye wa non ka mɔgɔw siw nana fɔ ka tɛrɛ denmate y'a kɛ dɛ banabagatɔw dan bɛ kɔngɔnɔ kɔngɔnni la walahi a tɛ se ka sunɔgɔ bana dimi bolo tuma ba minɛni kɛ kaburu kama sibe i ka ala minɛ i ko k'i ka to yen wala tazir waziratun wizra ukhra n'a y'i ja surubaya n'aw fɛ n'a y'i ja bulɔmin to yen n'a m'i ja kɔntina fɛ ne n'i ka joli ta i den abada mais n'i y'a dabila an bɛ de jɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ sɛbu ya bali dutigi ni mɔlɛ walahi ni bɛ duguw balo don ɲɔgɔn na wa a bɛɛ ka fisa wɛ daraka sigilen don darakaw sigilen don ɲɛ bolo farala mɔgɔw bɛ yɛlɛ la ka tɛgɛrɛ fɔ o kuma farala mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛji la daraka dɔw sigilen bɛ ka yɛlɛ kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a bɛ dɔn na mundula ka dɔw bɛ ɲɛji la ɲankuma daraka dɔw bɛ yɛlɛ la k'a bɛ dɔn na aw ka furu ɲɔgɔnya a n'a ka sigi joli bɛ ci don aw la ne hakili la o de ye ka ɲɔgɔn ka hinɛ minɛ ka ɲɔgɔn makari ka ɲɔgɔn ka su dɔn ka ɲɔgɔn sɔgɔtɔ o de y'o ye a ba ɲamaden mais n'an y'a yira ɲɔgɔn na ko e kungo tɛ kungo ye i ka saya tɛ n ka saya ye an t'ale ba su dɔn a banna anw bɛ ka ambiance la n'i y'o kɛ ka ban o tuma fa b'o denmisɛnw na k'olu bɛ tugu aw kɔ bi k'a da a tugu i kɔ نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا شغال فاكرو كابو غيره n'a ka kan أنا نجرا فم موي أجنبي من دي نجرا ناي أنا يجاو فكتا جانب كون walahi كابو أنا نجينا نعم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ala kira Muhammadu tiba kale yake onye na bigiri kumai okuma bana sa mimi ga fo yala ala kira togo kele ben na ayi ala kira ko ma kan na fi bulata kuna wala tabrajin ka borde ya jahiliya aula ayam so sabati shukro ya dizo take mimi fo
Tout est gêné d'eau. Il quand il fallait battre les cas. Il quand il fa pas commis. Car mais il t'a mis le rôle là. On a juste dit pour le qui me oublie là. Faut. ala kala digede fatuma bindo rasulillah tisbotaki ko ayo kuma ya ko dia tu tisbotaki zainab tisbotaki ayo kuma me nga muso fule do yerba ko do fra samara no ni sera ka do ka dula to agalara il a la même personne haram nedo haram Allahu akbar tanga de yere ngate donc li tabita serete do fanya la benji ema kashi alai ema kashi saya sikra gele foi kala kashi ko do ma da masra jara ko duba Allahu akbar wallahi ni mo do mi dala وفي ذلك فليتنفس المتنفسون Sama ka toga nini die kono doni bana to foiti jodi se dona ikeni bise abere kaloi ajneni ikle mbarase inkan mi goro kele no implora pati dala Allahu akbar subhanallah kana ya to Allah moda jeja waraka ya ta ku fa kuneni jekele be subhanallah subhanallah ay tumen mena jeje kulu men ali hafa jeje abdullah ka waji rabbika subhanahu wa ta'ala demis kene aben ke ngati do wallahi qur'an dese yeji so okay ni yesi so ni bi dese okay obi pote na wala du wala kana awshiyanya wallahi akadem sa o me wala buru sengradi obi aye jeje kuno la dro cheri bi ta kuno so awa ebe na no ba ebe ko la ki mo de ni kuno so wallahi ka so do mo ti do bu no fe kana ni ma fo we wallahi ye o jeba nyeda ko le mu so ko ne ke ni ba kana nous sommes où est mais fait na fait qui para ku de so Allahu akbar amala yake mena nous sommes nyara ko fa subhanallah ni ma sa ro ko mana wa Allahu akbar mono ko denu ko da abinda ndenda mara o te folo ka ya ka jabi tanze banda bala folo ka ya me ka jabi da se fo kimi kuna kuwe kimi wala ko ay uben fe wo fe usala tu do ja wallahi ibi ikala ka batoke ibeti bro fly to yo no wa ko abone ka chela barak chela ko ala mo fo ko ka ko ko jabi di jagala ka be do kasmaro ko bolo daru no ngaje Allahu akbar aywa nemo bi omo ni nga ko fora tubi ala fo aya wala e fo ka ko no mara fora ka be kasmaro olu bo tege de daka ki ko ta chela ako seni ay ko sitala ko mo dara ni fa chuti fa chuko ka ni bi kala no ni baraka senti ta sen no la bo na ibe ka jambe ko otuba mo ni ta ka o mame Allahu akbar Aisra alanye akaga Aisra wallahi jabi dala bi foka jabi da ka dafa do kama ngoro ni bolo ka ya no be aya ngono wa
téléphone numéro sɛbɛnlen tɛ nin ye. Wa i ɲɛ b'o min na olu de ye dugutigiw de ye. Olu ta de ye diɲɛ ye. O de ni ka jɔ. O kɛlen ka jini sina ci ka fu bɔ i b'a fɔ sɛdenkɛ. A bɛ na ka n'a sɔrɔ tigɛ bɛɛ y'i kan ka dɛsɛ n'u ka wari. A bɛ na dɔrɔn saki b'a kama kɔrɔ ka na don komisɛri ka kɛrɛbɛrɛ ka na jɔ mɔ komisɛri cɛ. Komisɛri b'a filɛ dɔrɔn k'e ka mais e ma ne wele. Mais o komisɛriw bɛ fana. A relase nin kan mais dutigi denkɛw dɛsɛra pewu ka deli kɛ sans intervention. Awɔ ko kun bɛ bila bɛ kɛnɛ kan téléphone numéro b'a kan. Téléphone numéro sɛbɛn ma dɔn disi ka yan yɔrɔ frigo don bɛ k'o sama ka k'o bila yan bɛɛ i bɛ téléphone numéro ye. Wali tɔgɔ daminɛ n'a laban. A bɛ na dɔrɔn ka na wari dɔ bɔ k'a bila k'a fɔ Dabe n b'a t'i labɛn ka taa kɔfɛ. O wari dusu o b'o ta. Awɔ dugawu bɛ a ka barika d'i ma. O waati ba o deli kɔrɔkɛ minnu bɛ du kɔnɔ hali n'o y'i dala ma Sidiki e yɛrɛ tɛ tuga dɛ. Hali kunun maa min na ɲɔgɔn mɛ ni wari ye. Walahi e y'a bɔ yɔrɔ dɔn. E y'a don furu la wa? A tɛgɛ ni famaw tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo Bamakɔ. Walahi e y'a don furu la. O bɛ taa kɔrɔ fɛ. Kabini ni avion ko ji da ko Caki. A bɛ yɛrɛyɛrɛ daminɛ a bɛ kuma daminɛ. Jiginna escalier la k'i jɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ma a kana se i ka gankoro la. Aya n ka bara fɔlɔ dɛ. A kana se yan dɛ o b'a minɛ ka t'o bila hôtel la. N'o bɛ na o bɛ mɔgɔ dɔ de sa. Kama in yara dɛ. A ɲinina kɛ. Ale ke la taille ni masjidu ke la taille masjidu saba ni ngara hiji yɛrɛ o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma ali kan ba ama fɔ ala ka yɔrɔ la ilaha illallah no sa o de ko la an ka sutura ko an kana lakali ko juru bɛ bɛɛ la juru bɛ bɛɛ la sutura de wari min y'a ta maga wari ɲuman tɛ maga dansira fɔlɔ ni kɔrɔbɔrɔ amma sema kaba ɲɛ dala maga k'u ka kaba kɔrɔbɔrɔ daminɛ a y'a janto nin na a y'a denw na mɔ ka ɲɛ n'a y'a denw na mɔ ka ɲɛ a b'a tɔrɔ ye dɛ n'o kɛra siratu tigɛ la mara titi tɛmɛ minnu ko mɛ ko nin kami n b'a piégé o y'i denw ye aya a b'a fɔ u b'a fɔ ɲɛnaw ɲɛna ko a tɛ ale a jugu fɛ b'a fɔ cɛkɔrɔba b'a fɔ ne kuman'u fɛ kumana min kɛ mɔgɔw ko quartier kɔnɔ ko n ka bɔ ka gɛlɛn o kama n ye n ka dayɛlɛ bila a kɛra batɛmɛsira ye jamanatigiw bi don ka tu a min ka du n'o kɛra mɛlɛkɛw ala bɛ ordre di mɛlɛkɛw ma ko a ye cɛkɔrɔba ni denmisɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan a k'u bila jalen bɛ jukɔrɔla fɔlɔ fɔlɔ o ko n'a ye denmisɛn ninnu jeni n'aw y'a ye a y'u tɔɲɔ u ka entraîneur filɛ a y'o fara u kan cɛkɔrɔba bi jɔ ne ka su dun nɛgɛw b'a fɔ su ɲɛna i ka heji ɲɛna i ka seli ɲɛna i ye ɲumanya kɛ i ɲɔgɔnna fɔ seresi kun bɛ jamana bɛɛ nka fɛn min y'i ci yan yɔrɔ la y'a bara bɔ a ye hinɛ yɛrɛ la denmisɛnninw kamalennin bɛ na a kun coiffé ka kɛ komi kamalen ni cɛkɔrɔba sara wali lafiya a bɛna sigi da la
J'ai donné quelqu'un au moins de cigarettes à mon pied. À nous rendre le temps à la côte de l'Est, à Polo et à la vie qui est. Militaire de Caille. C'est la terre qui est là. Non, que la carte, que la carte est. Voilà, oui. Quand tu peux y être, la lutte que la planète est en folie. Non, que la lutte touche les gens à l'offre. Non, que la toquée est bannie, n'a pas de grand goût. Aïwa. On va pour ça, c'est ce qu'il y a là. Et enfin, il y a là, mon choix, il n'a pas ça. Ama, on va mettre à son boulot. Allah. Non? Mais, on peut le tuer dans le monde pour voir. Chorba bana sanda ketziga. Chorba tisro kaburu fe ketziga. Me ferado. Neso nyina tibira bolo mele so ngoro. Mo nyina nyini ndo ko nde. Mo nyini ndo. Allahu akbar. Esa ko bi yele kya. Ma selo. No, tumai. Bi la seli amai ko ya. La seli na jalo mo ni dobia. Ok, nous disons Abaduma. Afro na kwaya wala. Ambe tuko ko ka to ke moyi. Kala, ama ba tuko be mene. No. Awsa ko ala sabo. Ambe se di frate. Ko ama be yere ala yin so ke kurala. Musu gera ka ke musu fa kuma. No. Kera to. Ko na ba la ku wo fa ke. Alhamdulillah. Kuma izirawa. Tuwo ko ane da ka kuma ya di. Awo, oke? No ke. Ni ti fere ne mudi min ka do fanga ala badula ka. Odo ibo ti do bla otala. Wallahi. Ay mi se ke ala wele. Wodi tijani ya hakika. Ni akira ko te tijani ya mina ganufi kuma bana. Ko da ayati ta Allah haramu. Afo shego min ala kira ko fa re ko ayaya ne. Alhamdulillah. Ambo amfa wa hakika an yabi orfi kuma yere. Nemi hadli go na fe. Morike do be ya. Bare anuso jara be ngama. Ko tin kala ko ale alame. Sadike utifo kwa. Fa duru min no ni me adon to ko ma ko. Fa duru na duni gra Muhammad ma bora me ama fotali ba o de. O ngai ba so duni de e. Ay ata au shiku na asiti blaza bia wallahi. O yanga fotali o falini yanga ja. Abi tindi. Moya flani ne kwa le kurgili. Amba farafu. Ni mori de mori kangara do de. Ite no fi ga sorabi. Na sorabi ja. Ogo munu ma ka do mani ka. Ala ka barka do. Amba na bonya ka to ko ade ga jamana kono ka to kai do ko ade ka moto chena ka to kai akacha. Anna ni fa nya ka sora yen na da ka dala ku ko bin halna ma ka le mo. What minute ko fa anga almamina ma. Sheko anani sabaro to fly. Ko dara amba me patura do luka ko tiku. Du bela kide. O farla nyon ka sheko ka chika du ada kana na folikila du ulaina. Sheko kimbora afemi uye akenuma atiaro sheku ku de mindo ala kola o funde mindo ala kira kola o dira lula o jalula o ko kafa amma ala ka wele sera balmama ala ka wele sera furmusama ala ka wele sera sinima ci sari ma ika kanu na nyonga ka ta folike ka dugo ke shuye ka dugo ka akomo yi atla ka fulo boy ko dara shi bata ka dugo ko amalo so ba amalo sin de ko ki fo ande fo se ko ni cheye ko ala ka fara mi jalika
Cheikh Amadou ko an b'a fo parce que hɔrɔn ɲamakala ni bonya bɛ k'i a ye i bɛ wele ka don so kɔnɔ ka wari d'a ma dalasi 20,000 kɔ k'a ka taa téléphone o téléphone filɛ ne bolo a n'a ko ten hɔrɔn sɛbɛn bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ a ye ba 5 di adamaden ma lɔkiba 5 a ye dɔnniba min n'a siranna Ala ɲɛ dɔnniba kɛ Ala ye k'a to Ala ye a fɔndara ka di nka a kɛli ma nɔgɔn dɛ mun ye Kasimu bɛ so sanfɛ Kasimu ka so tɔ a ko Kasimu depuis que i ka du yɛrɛ tɔ ye jumɛn ye i y'i sigilen ka wele kɛ du in kan ka ban cogo min na k'o fɛɛrɛw tigɛ k'a da segin k'a ka se ka baara kɛ i b'a fɔ i sigi ma a tɛ sɔrɔ sisan sabula e yɛrɛ ɲɛ bɛ min bɛ sanji la a safunɛ de tɔgɔ ye ko sutura wallahi muso bɛ maa caman bɔ i ka so i lebu ka sɛbɛn an sigi farada ani bi cɛ maa tɛ yan farada cɛla maa tɛ yan farada musola ko maa min ye i muso ye nasanzira la k'u ko sɛbɛn an yɛrɛ bɛ nin kan na bi muso u ta ye daminɛ kuma sugu dɔ sira minɛ ma kɛ dɔ ɲɛ sira cɛ maa ɲɛ cogo cogo a bɛ fɔ a ye yafa mɔgɔ kelen na ne ka sɛbɛn Amadu anw m'o mɛn Ala ye problème ni sutura n'a furumuso diɲɛ dɔnniba naanila ye jumɛn ye sigiɲɔgɔnya don a safunɛ de tɔgɔ ye ko gasi kɔgɔ de bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ gasi ta yan mɔdɛ min b'a la n'a kɛlen bɛ k'a sigiɲɔgɔn gasi ta n'a kɛlen bɛ k'a sigiɲɔgɔn gasi ta n'a denw ye ka sigiɲɔgɔn gasi ta n'a furumuso ye ka sigiɲɔgɔn gasi ta n'a yɛrɛbakun ye ka sigiɲɔgɔn gasi ta n'a ninnu bɛ na so ye ka sigiɲɔgɔn gasi ta n'a ka bolonafolo ye ka sigiɲɔgɔn gasi ta n'a da ye ka sɔrɔ lɛkɔl donna kɛrɛfɛ jumɛn teriya de ko safunɛ tɔgɔ ye di ko gundo terimaw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ bi ɲɔgɔn bɛ gundo tayara i gundo min bɛ n'a tɛ fɛn bɛ ka fɔ i jugu fɛ n'a t'a kalama n'a y'i terikɛ kun bɔlen u b'a fɔ k'an k'a bila k'a ka cɛ fɛ k'o de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan a ka cɛ ma o bɛ sigi yɔrɔ kɛrɛlen don o bɛ sigi cɛ anw min bɛ kɛ cɛ ba aw ko ten a sɔrɔ ne n'a maa fila tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ don a ko la ka sɛbɛ aw de min bɛ se ka teri ma kabini tuguri ko dɔ min fɔ bi ma deli k'a mɛn furanjɛ la ma deli k'a mɛn dɔ da ma deli k'a mɛn sigiɲanda ma deli k'a Baranguru tile yɔrɔ bɛ cogo di ko baara kɛ yɔrɔ kasa ko a barika jigira a barika jigira a barika jigira segu ka kibaruya n'an b'a fɔ a tɛ ban o tuma na an bɛ wula in ta jɔ yan dɔɔnin sabula kuma caman de b'an kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban ka samiya na ka n'a bila sisan na ne bɛ ɲuman kan k'a sa nka walahi bilahi jufa wɛrɛ tɛ ne da o ne bɛ bɔ ale ka jufa de kɔnɔ ne malo kan k'a sa a bɛ bɔ ale ka jufa kɔnɔ nka furumuso bɛ hɛrɛ min na a bɛ bɔ ale ka jufa kɔnɔ ne ka Sɛba Amadu n'an y'an jɔ kɛnɛ kan n'an ye o maa ye ɲuman kɛ maa ye a m'a dɔn i ye bɛɛ kelen kɛ k'a jɛ kelen bɛ kɛlɛ dɛ barika Ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ salamu aleykum wa rahmatulah o de bɛ fɔ an b'a fɛ Togola bɛ yen wa Togola o bɛ yan Ala ye a kɛra an bɛna kɛ juma ye nka juma ye ko a bɛ kɛ juma kɔnturu la ayi n'o kɛra o ye halaki ye an ma walahi Ala kan'o kɛ anw ka dugu alimamu bɛ yan Zaire kɔnɔ yan nin juma ko ye kun ye dɔrɔn Ala ye sutura min fɔ musow la kabini ni ne kelen don ne y'a fɔ ten ni Sɛba Amadu ko n y'a layidu de la Nabila Isa a ye furu kɛ wa Sɛba caman nabi ɲuman caman tɛmɛna o ma furu kɛ wa caman ba nka Ala y'a muso di Kulibali dɔ dɛ walasa olu ka juma k'u yɛrɛ kɔrɔ an b'u fo kun min b'a la nin don a banna koyi u ka bɔ ka yɛrɛ ka juma kɛ o don Ala ka silamɛ minnu filɛ ka olu mana jɛrɛ u n'olu lajɛ k'a kɛ ɲɔgɔn wallahi
Zavia min jɔra so sanfɛla baara a kɛra bi Zavia in kɔni a nɔgɔyara. caman kɛra Ala An bɛ daminɛ fo an bɛ na ni lɛri na a bɛ pɛntiri la ka a b'a la min ye Zavia in plafond ani so minnu b'a kɛrɛfɛ yen a y'a plafond bɛɛ da n ko joli don ko n y'a k'i ye. Ko i ka dugawu kɛ tiɲɛ baara in sera tilankɛ la ne nana lasigi ko kuma e bɛ ɲɛma kɔrɔ a ko e bɛ du bɛ fɛ wa ko n ma du sɔrɔ fɔlɔ. An jɔr'o la ne ka baara kɔnɔ Ala nana sɔn denmuso kɛra a bolila ka na fɔ ko muso jiginra n b'a jiginra ko awɔ n ye nin ɲɛsiri n ti fɛn f'a ye du kelen bɛ yan k'a d'a ma. Allahu akbar Allahu akbar takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar takbir la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelen bɛ yan k'a d'a ma n yɛrɛ fɛ a kɔnɔ na yɛrɛ la ye a filɛ nin ye k'a d'a ma Ala kama i ye baara in kɛ i m'a kɛ sara la nka n y'a bɔ n yɛrɛ la den min bangera ka n don baara in na Allahu akbar o den mɔgɔ kan ka k'i bolo dɛmɛ nka ni Ala ye n sɔn ko n sɔnnen don bilahi ne de tun bɛ tile da n kan k'a d'i ma. adamaden sɛgɛnbali o se tɛ n ye fɔlɔ dɛ nka a jigiya bɛ adamaden sɛgɛnbali bari ɲɛji bɛ min kan Ala fɛ wallahi Ala ye s'a bɛɛ la sɛgɛnbali Ala k'a nɛmɛ Ala k'a nɛmɛ ne tun bɛ ne fɛ ka fɔ kabako n'a tilara wuli ji la a ye dugawu kɛ an ka filaw kɔ o ka sɔn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ne aywa cɛw ka plafond da. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ko n ko tɛ plafond da wari la. Mais a ye min kɛ ne ye. Hali ne tun y'a ka wari ne tun tɛ sɔrɔ a la. Sabu nin don tɛ. A ye wari min yɛrɛ di ne yɛrɛ tɛ wari mugu min yɛrɛ di ne ma. Walayi ni ne tun ko mɛ plafond da wari la ne tun t'o sɔrɔ a la. Allahu akbar A b'a wari diya ka tila ka di ne ma. Tiɲɛ na kuma caman tɛ ne bolo ne tɛ se ka kuma caman yɛrɛ fɔ nin na. Parce que a bonyana ne ma kojugu. Allahu akbar A bonyana ma kojugu. An bɛ dugawu de kɛ sa Ala k'a kɛ Ala sago ye. Ala kana nimisa a ka ɲuman na. Ala kana kɛ fitiri waleya ma. Ala k'a ɲuman to n kɔnɔ. Ne b'o dugawu dɔrɔn de kɛ hali bi Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala k'a k'an tigi ye. ne baraji ne ma de fɔ n ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ bi ma plafond dalaw ka plafond dala bi ma mɔzɔn la mɔzɔnya ka tila so la ka tila ka tɛrɛ ma a ma deli ka ɲɛsin Amadu ka di a barika o y'an balaka ye cɛw ta o kɔfɛ Tarawele ka foli da Tarawele ko seko ko k'i fo dali foli min na i bɔ ka fɛn minnu k'a ye ka dugukolo d'a ma dɔw ko a faribana ka samiyɛ batan d'a ma a ka taa yɛrɛ furakɛ ko k'i fo o tɛmɛnen kɔfɛ Haruna seko a ko k'i fo baara daminɛ bi cɛ i ye fɛn min na kɛra Ala de kan i ye don o don i bɛ wari mugu d'ale ma ka tila ale hami ye min ye a ka so n'o kan ka kɛ k'ale ɲɛnajɛ n'o ye télévision n'a ɲɔgɔn ye ka taa k'olu d'ale ma k'ale ka ɲɛnajɛ ka bɔ ɲɛnajɛ ma seko a ma ka laban tuguni ka dugukolo dun k'a di ale ma balima ni sira ni sira bɛɛ lajɛlen na ko k'i fo ko k'i barika da a bɛ kuma fɔ don min na don a yɛrɛ kɛmɛ fila don ma a bolo k'a di ne ma a bolo k'o don olu ma wari in dira ne ma ne dugawu kɛ yɛrɛ ko Ala ka o tigi ɲɛna ma arabu ye a tɛ wolo la wolo ka kuma bɛ maa ɲini bi barika seko Ala k'a ɲɛ Ala ka Ala n'a kɛra barika Ala ko Ala wala an kana ɲina Mawudu ka sɛnsɛn ka
Allah mawludu labɛn ka ca dɛ fɛn caman b'a la seko ka fɔ an ye an k'a kɛ fanga la anw ye maaw de ye an ye hakilimaw de ye an fana kan k'a lajɛ ka fɛn olu ma bɛ fɛn caman na donc bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la an b'o ɲini kalanko muso bonya caman kɛra dɔw ta bannen jama min bɛ na yan ala b'a jama hakɛ dɔn bonya caman kɛra nka o bonyaw ka fara o kan hali bi an b'a ɲini kalanko musow ani cɛw fɛ a ka hakili to mawuluko la a sera ka ban fɛnw kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la i k'i cɛsiri bɛɛ k'i cɛsiri yɛrɛ n'i ye min kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye ala yɛrɛ de y'o fɔ kɔnɔ kɔnɔ i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ko an k'an cɛsiri n'an y'an cɛsiri ko ala ɲɛ bɛ cɛsiri b'a la wa kira ɲɛ bɛ cɛsiri b'a la an yɛrɛ mun min dɔn ko an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an b'a dɔn min cɛsirilen don walima min ma cɛsiri cɛw kɔni y'a se kɛ a ye ala ko ɲɛfɔ an ɲɛna wa sira ye min ye a ye sira jira an na mun tora an ma an ka taama sira fɛ an ka sira minɛ ka taa o kunna ni maa min dɛsɛra ka taama o sira fɛ n'a sɔrɔ ala min da kunnaja kama o kunna ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna di yan an k'an cɛsiri mawudu ko nin fɛ a labɛn u bɛ ka surunya assalamu alaikum wa rahmatulah wa barakatuh. wa alaikum salam ɛnɛ baji السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. كما جامعوا أنت بك كما جامعك. أي ليلة أمنا سيف زيارة بكم. أيا. سنجينا أما سيرك يا صاح. كرام. سنجوا كير كل صوم دنا نبورا مدوي نبتفو نبتفو كتاي كفر بكري. أيا. نبى واتني نكمل مدونا جوسي خمس سنين. Allahu Akbar. Ni afodin se ngoni ala sona wala fe mina. Awa. Ma don sirru do ko de an sama kanye si kuma. Allahu Akbar. Don fen bale don. Awa amide ni kana ya anyanga kala leo amba fo ka Qur'an kalan alana kera ayat ayat al-Masih kullu. Dineni parke de na Syekh Modibo. Nebina ayat dama kalan katira ka doa di ale alika doa. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا صدق الله العظيم. Insyaallah. ومن يفعل الخير لا يعدل جوازيه أعرف بين الله والناس لا يذهبوا. Allah Ta'ala la yuta qabasara Allah nisami ali fi masab Allah Ta'ala bi je fe ka bo atuli Cheikh Amadou Sile do abi hereke Cheikh Amadou Sile ko do de ede hereke wa adu fu da wonto Allah Allah Ta'ala yere o mani dokko ko buri dewa Allah
faye foni sire tanu man be fendi Allah taala قولي له الله هذا فأما من أعدى واتقى وصدق بالحسنى جه قولي نتو واتقى مؤجر كفو ما كن يكفلو وأنت مؤجر إجابة الله كن ينما يك يجرو دو الله قولي مؤجر نتو أنا ميجي إجابة الله جه أي على مفهوم سيا أريو تلو يعني على بتوكانا فoni sire tanu nedo وأما من أعدى واتقى وصدق بالحسنى وهي قولي الله وجد لا إله إلا الله Azab, nanti kakak kuma jangan ambat ya. Kami doa. Alhamdulillah. Allahumma inni as'aluka bi-ba'i alladhi ba'atha bihi jami'al khalaiq. وبسير الذي أرسلناك إليه جميع علوم السرائر والحقائق. بالنعم الذي منعت به بسيدنا محمد الصادق الوعد صلى الله عليه وسلم. بالألف الآية المستقيم الذي ليس قبله سابق ولا لاحق. بالله الذين دممت بهما الأسرار وجعلتهما بين الأهل والروح وأخذت بهما الأهل والميثاق وبالهاء المهيلة بأصول الجوامد والمحارم والمواجد بالرأي الذي رزقت به بارك المؤمنين والمشركين والمنافقين بالرأي الذي حكمت به الأتباع الأربعة الماء والهوى والتراب النار بالموت الذي نورت به قلوب أوليائك فساد بذكرك لا تفرق بالياء الذي يسر المؤثرات أن تيسر لنا كل أمر أسير لنا كل أمر أسير لنا به الموجودات يا إلهي يا الله يا الله يا مغيث أغثنا من كل ملك يوم الدين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Wallahi ndaranjo antarikula ni awa ne koy ugado ne baye barkada baye tando baye ala ka demi baye aw tare ala ka here ke ni naw ala ka sutu ma muso min fatura maratu ngado baye ala ka ke kam ala ka ke kam ala ka le sabat biye juma fura awo aka juma yaw te parade du ngado atani ala kama lendi do ala na ala ala ka ni ala ka yafa ala ka yafa amlo so ni no jesiri ne nga yafu yi wise ala che akana shibu ne wande bolo shi akanu fle ayne bolo shi ba fle na ye bolo shi ba fle ashime ala bila wallahi akana ni fle yafa na ye ne fle ni ne bolo do mi akefu yi fle wallahi na ye bolo shi ba fle wa be ala be bolo shi ba yira wala oje aya tesri ngara aw wala ji kanye aw ni ara ay seli kula law shi dan kile aka ka kaso wala ka yesi mara tu mitra betro akala ni ande wa ona ke kile ngile ka aya ji jafu aka ni na wala no ni ala fe shinga kala no kele ne mama bizavia pro wallahi ni yesi Allah to ko maki ko ka fo shi wa mure musumi fo na bala ala ahina sa sira da fumo ani fani ba buka dumini ni akana jola mo foka barka assalamu alaikum wa rahmatullahi ala ka jola ila sho ko zabia so do be lo ko ababa ko dugo kai nada ndala manje na ko so bay ko dugo ka bay ala bisika hidana to ko kaya fama ala hinana ala kaya fama ala ka ya fa amin Allah ilaha
Clear jong. Thanks. Clear jong. La